Aw bisimila aka bi kunnafoniw kɛnɛ kan. An ka alimami Abdul Aziz Yatabari ale kɔni bɔnɛna a nin na bi sɔgɔmada in na fajiri da fɛ. Mali alisilamɛw ka jɛrɛ tɔnba n'a bɛ f'o ma ko Haut Conseil Islamique du Mali a ɲɛmɔgɔba Mamoud Diko ale tun ye tagamakɛ ka taa sangaw fɛ yen nɔ. Bamakɔ sigida 6nan kin min bɛ yen nɔ n'an ko ma ko Yirimajɔ Zɛrini sangaso dɔ kɔni firila yen nɔ wa maa dɔw kɔni nin kasarala a ko la. Aw bisimila aka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni Jumadalihula kalo tile 12 hijira san 1440. An ka cɛkɔrɔba ani an ka alimami Abdul Aziz Yatabari bi sɔgɔmada in na ni bɔnɛna a nin na ka sira kɛ a bɔtɔla a ka so ka taa fajiri la. Nin waleya in kɔni kɛra kamalen dɔ fɛ ni ale yɛrɛ tilara ka taa laban ka t'i yɛrɛ di lakana bondaso sabanan maaw ma n'an b'a fɔ ma ko 3e arrondissement. Kamalen kɔni a yirala k'a fɔ a si bɛ san 26 bɔɲɔngo la a yɛrɛ tɔgɔ ko Musa Gindo. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Abdul Aziz Yatabari maa tun don min ni a dɔɔnin kɔni don anw ka jamana kɔnɔna na cɛsiri min ni a y'o boloda diinɛ yɛrɛ sira fɛ. Haut Conseil Islamique du Mali o maa don ka taa se jɛkulu min yɛrɛ sigilen don kalo ɲini kama anw ka jamana kɔnɔna na o fana maa don ka taa se cɛsiri yɛrɛ minnu kɛra a fɛ diinɛ yɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔli la anw ka jamana kɔnɔna na. Abdul Aziz Yatabari sɔgɔmada in na ale kɔni bɔnɛna a nin na. Kamalen kɔfɔlen kɔni a bɔra a kɔfɛ ka muru de sɛbɛkɔrɔ bari a farikolo la. Muru sɔgɔkoda caaman o kɔni nana yala. Tuma min na a taara ka taa dɔgɔtɔrɔso la nɛgɛ kaɲɛ 8 wagati Abdul Aziz Yatabari ni fatura o wagati de la. Walasa an yɛrɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la Ustaz Abubakar Tolo ka taa se Salifu Ɲare ma olu tun ye wulikajɔ kɛ tele ɲɛta tɔgɔ la. U ye Mamoud Diko Mali alisilamɛw ka jɛrɛ tɔnba ɲɛmɔgɔ ka se k'ale ɲininka ka taa se Imamu Umar Sumare ma olu ye seereya mun di an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alisilamɛw an bɛ Ala tanu ka barika da Ala ye Ala min bɛ tanu lahalaya bɛɛ lajɛlen na ka sali alakira Muhammad ka sallallahu alayhi wa sallam. Alisilamɛw an ye Ala ta ye an bɛ segin ka taa Ala de ma. Ala de sago b'an na ni Ala ye min kɛ min bɛ se o y'a kɛ. An balimakɛ ani an diinɛ baarakɛɲɔgɔn ani an karamɔgɔ ani an dɔgɔkɛ Sheikh Abdul Aziz Yatabari Ala ka hinɛ sera a ma. Ale de fatura fatu cogo min don an b'a jigi k'a fɔ ko shahidu su don ni Ala sɔnna walasa mɔgɔ de kɛra sababu ye a m'a min a m'a bɔ nka ni Ala ye ko latigɛ cogo min na a bɛ kɛ ten. An bɛ dugawu kɛ ya Rabbi Ala ka yafa ma a ka fara jɔn kunnandiw kan a ka fara shahidusuw kan. An b'a jigiya Ala b'o k'a ye ni Ala sɔnna an b'a jigiya ko Ala b'o k'a ye ni Ala sɔnna. An bɛ min ɲini alisilamɛw fɛ an ka nin ko in kunbɛn ni sabali ye k'a kunbɛn ni hakilisigi ye. Maa minnu ni u dusu bɔra a bɔra a bɔ kunna tiɲɛ don nka an b'a ɲini u fɛ u ka kɛ sabalibaw ye. Jama kana fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ taa polisiso la walima maa min ye nin baara in kɛ a bɛ yɔrɔ min na k'u ka t'o ci an b'a ɲini maaw fɛ u ka sabali o la. An kana tɔɔrɔ fara tɔɔrɔ kan. Anw tɔɔrɔlen don an balimakɛ n'an baarakɛɲɔgɔn Ala y'a minɛ an na nka an ye silamɛw de ye ni Ala ye ko kɛ cogo min anw fɛ o de y'a ɲuman ye. Kuma maaw ka sabali an bɛ bɛɛ dɔ kɛra mantɔnya la maa si kana girigara wɛrɛ kɛ nin na. An kana an ka fara ɲɔgɔn kan an ka su ko kɛ ni hakilisigi ye ani basigi ye ni Allahu subhanahu wa ta'ala sɔnna an ka dugawu k'a ye. An b'o de ɲini maaw fɛ ya Rabbi Ala k'o nɔgɔya. Jamana hali bi Ala k'a basigi Ala k'a basigi Ala k'a basigi Ala k'a basigi. An bɔra Ala fɛ yen an bɛ segin Ala de ma. Muminin ka ko bɛɛ lajɛlen ye hɛrɛ de ye. Ni masiba ko y'i sɔrɔ i bɛ sabali Ala b'a ko k'i ye hɛrɛ ye. Saya ye masiba de ye surtout Abdul Aziz ne b'a fɔ Abdul Aziz ye ne yɛrɛ de ye. Ne bɛ n yɛrɛ jate k'a fɔ nin ye ne de sɔrɔ. Ne ni Abdul Aziz jɛra Ala baara de la. Ni misiri anw de ye kelenya kɔnɔ.
ni mun y'a sɔrɔ tan a ye ne de sɔrɔ mais an b'a di ala de ma dɛ a ka di anw ye a ka di Alahu Taala ye a bɛ to ala ta de la ka seliji ta i ka so k'a fɔ i bɛna ala ka so la ka na seli foyi m'i sɔrɔ fo maa ka bɔ i kɔfɛ ka muru kɛ k'i fan bɛɛ sɔgɔsɔgɔ n'o bɛ fɛn yira ni ala yɛrɛ tɛ n kɔni bɛ mun fɔ silamɛw bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ ka sabali an kana fɔ an bɛ kiiri tigɛ an yɛrɛ ye masa bɛ yen ala ɲɛ b'a la mais an bɛ mun kanu ni an bɛ mun jigin n'an balimakɛ o ye Sayidu Suya de ye ka d'a kan maa de kɛra sababu ye wa a bɛ ala ka sira de fana kan o la kuma jan wɛrɛ tɛ n bɛ mun ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an bɔra ala de yɔrɔ an bɛ segin Alahu Taala yɔrɔ k'an to pasteur la alhamdulillahi rabbil alamin komi nin ye Alahu Taala yɛrɛ de ta ye n'i ye nin bɔn i ye koba kɛ dɛ bon ala kɔni y'an dɛmɛ a yɛrɛ de taara a yɛrɛ di polisi la k'an to pasteur la o y'a kuma fɔ an ye bon an taalen fana an taara an ɲɛ d'a kan bon a ɲininkara mun na i ye nin kɛ bon komi kuma jɔlen t'a da fɔlɔ polisiw kɔni ye mun ɲini an bolo k'a fɔ an ka taa bon olu kɔni u y'o assurance d'an ma i n'a fɔ saya cogo ni Alahu Taala sɔnna u bɛ enquête kɛ fo ka taa se a dan na donc an ka to ala kɔ o kɔfɛ an ka t'u kɔ jamana ayiwa ɲɛmɔgɔw b'a kalama kama alhamdulillahi rabbil alamin an b'a di Alahu Taala de ma bɛɛ ka a bila i kunna k'a fɔ ni Alahu Taala ser'i ma lahaliya lahaliya la i bɛ taa ala kɔni ye Abdulaziz ka don ban bi de a ka don banna bi dɛ mun y'a ye i y'a ye mun m'a ye fo laharasa an bɛ Alahu Taala deli ala k'an ɲɛ yira ɲɔgɔn na jannati firdaus jɛn a kɛra ala de kama an bɛ Musa Taala deli ala k'an n'a ka fɔ jannati firdaus la an kɔni an ɲafara ma ne kɔni ɲafara ma a man tɔɔrɔ abada a man tɔɔrɔ abada a man tɔɔrɔ abada n ɲafara ma n b'a ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ baarakɛɲɔgɔnya la sinji kɔnɔ bɛɛ ka yafa ma an bɔra ala de fɛ yen an bɛ segin Alahu Taala fɛ yen an bɛ Alahu Taala deli ala ka sabali d'an ma kɔfɛ ala ka sabali d'an ma kɔfɛ ala k'an n'a ka fɔ jannati firdaus la Mali silamɛw ka jɛrɛ tɔnba n'an b'a fɔ ma ko Haut Conseil Islamique du Mali a ɲɛmɔgɔ n'o ye Cheikh Mahmoud Diko ye ale tun ye tagama kɛ ka taa sangaw fɛ yen nɔ ani jamakulu caman tagama in kun tɛ dɔwɛrɛ sangaw fɛ yen nɔ silamɛya yɛrɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dayɛlɛla n'an b'a fɔ ma ko Centre Islamique ka taa se misiri dɔ ma ji yɛrɛ fana bɛ se ka di sangaw ma cogo min na ninnu yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka taa se madarasasow ma ninnu bɛɛ lajɛlen dayɛlɛla Imam Cheikh Mahmoud Diko fɛ walasa anw yɛrɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la teleɲɛta tun ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bila ka taa a kɛnɛ kan Ali Kulubali a n'a ka jatala Musa Jalo ye seereya min sɔrɔ ka bɔ san an ka jɛ ko lajɛ ɲɔgɔn fɛ maa min yɛrɛ bɛ yen ni ale kɔni bonyaliba don fɛn min ye malidenw bɛɛ lajɛlen fɛ wa ani o bonyaba yɛrɛ ka kan o ti maa wɛrɛ ye Imam Mahmoud Diko ni ale ye silamɛw ka ɲɛmaa ye fɛn min ye alamisa tɛmɛlen n'o bɛnna janvier kalo tile 17 ma san 2019 a ye wulikajɔ kɛ k'i kun da san kan yaasa fɛn min ye a na se ka taa baara dɔw kolobakari kɛ san cogoya min na o de hokumu kɔnɔ fɛn min ye Mahmoud Diko a selen sankaw kɔni bɔla fɛn min ye ka se ka nin maaba in ka a kunbɛn kosɛbɛ ka bɔ fɛn min ye san yɛrɛ donda fo ka taa se san kɔnɔnaw ma yɔrɔ min kolomakari kun kan ka kɛ fɛn min ye silamɛw ka ɲɛmaa fɛ n'u ye Mahmoud Diko ye o bɔra kun kan ka kɛ fɛn min ye juma n'o bɛnna janvier kalo tile 18 ma o kɔfɛ sa fɛn min ye Mahmoud Diko a yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ o don ka se ka se fɛn min ye sankaw ka maabaw ma n'u ye san sigibaw cɛkɔrɔbaw fo ka taa se a imambaw ma ka taa foli bila u ye olu bɛɛ lajɛlen ye bonyamasigi kɔni kɛ fɛn min ye ni maaba in ye ni o ye Mahmoud Diko ye o kɔfɛ fɛn min ye Mahmoud Diko a sɔrɔla k'i kɔni kunsin a ka baarakɛyɔrɔ ni a kan ka taa baarakɛyɔrɔ min ni ka a kolobakari ni o ye Centre Islamique dɔ ye o kɔnɔna na sa a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye lakɔliso fo ka taa se misiri ani fɛn min ye dɔgɔtɔrɔso kɛnɛyaso olu de b'a kɔnɔ o kow kɔnɔna na ni o baaraw bɛɛ lajɛlen sigilen baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛla ni min ye o de ye fɛn min ye kuranɛkalan ye إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا o kɔfɛ maa min ka dantigɛliw dal'o kan o de ye san yɛrɛ dugutigi o ka nɔrabila maa min nan bɛ o nɔ na ale ye bisimilaliw kɛ dugutigi ko k'a fɔ Mahmoud Diko ye k'a ni sɛnɛ k'a bisimila san toro ni karantira
o bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ fɛn ye centre islamique in yɛrɛ a jɔn bɛ maa minnu fɛ n'u u bɛ fɛn min wele ko ONG Ali Faruk Kantaw n'a ka jama maa min bilan bɛ o nɔ na sa minnu ye a baara ninnu kɛ ale ye kuma ta ɲɛfɔli kɛ maaw kɔni a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin yɔrɔ in a kɔni jɔ la a kasabi cayala kosɛbɛ a bɛ t'i jɔ fo fɛn min ye sefa wari $60 ani kɔ ma nka fɛn min ye min ka gɛlɛ wari bɔli tɛ nka baara min ka kan ka kɛ a kɔnɔ o ka kɛ i n'a fɔ a ka kan ka kɛ cogoya min na k'a yira k'a fɔ ONG Ali Faruk n'o ni ale ni Haut Conseil islamique olu de ye kelen k'a d'a kan an fa a n'an karamɔgɔ n'ale bɛ ko la siga foyi t'a la ONG Ali Faruk y'o ko ɲɛmɔgɔ ye a dɔw la mɔgɔw donna bɔ a kalama k'a fɔ ko nin baara min ni ONG Ali Faruk y'a kɛ an karamɔgɔ sababu la san ko ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nka mɔgɔ minnu bɛ Haut Conseil kɔnɔna dɔn u b'a dɔn k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye k'a d'a kan Haut Conseil islamique saisie jɔra Kayi ONG Ali Faruk fɛ a jɔra Mopti ONG Ali Faruk fɛ wa a jɔra Sikaso ONG Ali Faruk fɛ wa a jɔra Sanbi ONG Ali Faruk fɛ wa an b'a ɲini Alahu subhanahu wa taala fɛ hali sini n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ Ala k'a sababu nɔgɔya an ye k'a kɛ nka an kɔni bɛ min fɔ ka gɛlɛya o de ye yɔrɔ min n'a jɔra k'a ɲini Ala fɛ yɔrɔ in k'a labaara Ala k'o nɔgɔya k'a d'a kan a dɔw la ni wari min donna la n'a fɔra an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko wari b'a dɔn k'a d'a kan wari min donna la $50 ani $80 o de donna yɔrɔ in na a donna ɲɔgɔnna wɛrɛw la i n'a fɔ an y'u fɔ cogoya min na nka gɛlɛyaw dɔ b'a la an b'o fɔ a dɔ la Alahu subhanahu wa taala n'an dɛmɛ a gɛlɛya ninnu ka wuli o de ye yɔrɔ minnu bɛ jɔ nka ka baara k'a la o bɛ gɛlɛya ɔ siga foyi t'a la ni nin kɛra an fɛn fɛn ka nafolo ye k'a fɔ i ka $60 don yɔrɔ la ko yɔrɔ ko ma se ka baara siga foyi t'a la n'i y'a ye don o don a b'i tɔɔrɔ o kɔfɛ Haut Conseil min fana bɛ san olu ka ɲɛma n'u ye san Haut Conseil ɲɛma ye o président n'u ye Mohamed Tera ye ale ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Imam Mohamed Dicko ni u b'a wele ko maa min bonyalen don wa ani o bonyabaw ka kan a y'a jira k'a fɔ ko o selen san bi o kɛla fɛn min ye nisɔndiyaba ye olu ma wa olu b'a a fo fana ŋaniya ɲuman min kun kɛn bɛ a la ŋaniya ɲuman min b'a la ka ɲɛsin sankaw ma ni nin centre in jɔli ye ni a yɛrɛ ye wulikajɔba kɛ yaasa u na se ka nin fɛn in sɔrɔ cogoya min na ni barkada kɛnɛ ye barkada kɛnɛ an balimakɛ ye an terikɛ ye an kanuɲɔgɔn ye ne yɛrɛ ni bɛ mɔgɔ min kanu a ka ɲumanya la min ye Ala yɛrɛ Ala teri ye parce que ni ko Ala teri do ne tiga n taara ko Ala ka waliyu do wala Muhamad Tigo Mali bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛtigi do k'a fɔ ladiri do k'a fɔ fɔnisere do a y'a ka diɲɛlatigɛ a y'a ɲɛsin silamɛya ma ka silamɛw dɛmɛ o ye koba de Ala yɛrɛ y'a yamaru inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba Ala ko k'a b'a yamaru ni ladiriya ye ani ɲɛrikɛ ani e na mɔgɔ suru k'u sɔn i ka hɛrɛ a ka se i ka mɔgɔw ma a y'o k'an ye ne b'a a barikada bi nin kɛnɛ in ka kanu na a ye kanu min kɛ ne Mohamed Tera ye n ye fɛn mun ɲini a fɛ a y'a kɛ a sera dugu ma ni y'a ye an bɛ nin kɛnɛ in kan an b'o kɛnɛ de kan Silamɛw ka ɲɛma n'u ye Mamadou Dicko ye a yɛrɛ ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ ko a ka foliba bɛ sankaw ye a ba ye foliba lase fɛn min ye denmisɛnninw fo ka taa se sanka bɛɛ lajɛlen muso ni cɛw bɛɛ lajɛlen ma wa a y'a jira fana k'a fɔ ni maa ye ko ɲuman kɔni k'i ye i kan ka o lasegin o ma wa ni ɲuman kɛr'i ye n'i ma foli kɛ i ma wale ɲuman dɔn a nana hadisaw la k'a fɔ ni maa min ma mɔgɔw wale ɲuman dɔn i tɛna se ka Ala yɛrɛ wale ɲuman dɔn o kuma sankaw ka aw fo k'aw wale ɲuman dɔn kabini kunu k'an bɛ waati min na adamadenw jɔlen b'u sen kan o sɛgɛn a n'o wuli ka jɔ a n'o tɔɔrɔ k'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'o kɛ ayiwa baraji ye wa a ka kumaw kɔnɔ hali sisan a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min jɔlen filɛ nin ye n'u ye centre islamique ye bɛɛ lajɛlen ta de don silamɛw bɛɛ lajɛlen fɛn min ye maa ti bɔ maa la u bɛɛ ka kɛ fɛn min ye i n'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ta don a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ radio min bɛ yen n'u ye radio islamique kɔni ye o sigila cogoya min na ani ale fana kun y'a ɲɛmaaba dɔ ye maa minnu y'a sigi u sela ka bɛn kɛ cogoya min na a y'o ɲɛfɔli kɛ maaw ye ko ko n'o bɛna na ni furuku ni kɛlɛ ni ayiwa ɲɔgɔn lagosi ye an k'an kɔlɔsi o la anw fɔlɔ de ye radio islamique dilan a dilanla Bamakɔ a don kama an maa minnu bɛ AMIP la anw ka ye cogow tɛ kelen ye koyi
ye jogo caman de farala ɲɔgɔn kan ka mi pitilala n'a ye nka an bɛ ala fo la ka ala barakada ka ala wale ɲuman lɔ barisa a kɛra sababu ɲuman caman ye alisilamɛya ma a kɛra anw ma kalanso ye maa minnu n'an n'olu kun tɛ taabolo kelen na an tɛ ɲɔgɔn faamu yɔrɔ jan na an kun bɛ juguya kɛ ɲɔgɔn na an gɛrɛla ɲɔgɔn na a kɛra sababu ye ka kanu ni tin don an ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn kanu don an ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn sira taama k'o don an ni ɲɔgɔn cɛ arajo in sɔrɔla don min an nana sigi an yɛrɛw an ko ayiwa anw yɛrɛ bɛ yan bi ala barika la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn faamu nka an bɛ kuma jama min tɔgɔ la u ka faamuya cogow tɛ kelen ye dɛ o kuma an k'an jija an yɛrɛ b'a dɔn kuma min bɛ yen ni jamana kɔnɔ a delila ka kɛ sɔsɔli a delila ka kɛ sababu ye ka maaw kunkari ɲɔgɔn na o kuma n'o dara anw ka n'o wuli Imam Mohamed Dicko a ka kumaw kɔnɔ a ye welewelema da kɛ ka ɲɛsin silamɛw ma minnu bɛ ka jadi ko kuma fɔ ka wuli ka se ka dankari kɛ maaw la a y'a jira k'a fɔ ko Mali ye silamɛ jamana de ye wa maa si tuma diyagoya ka don Mali kɔnɔ wa Mali bugudaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi i b'a sɔrɔ fɛn min ye misiri kɔni bɛ yen a y'a jira k'a fɔ ko o ka na yaasa an bɛ se ka Mali kɔni dilan cogoya min na wa a ka kumaw kɔnɔ hali sisan maa minnu bɛ yen n'u ko donsow don ni gɛlɛyaba bi o ni maaw cɛ a ye welewelema da kɛ ka ɲɛsin olu fana ma silamɛ o silamɛ bɛ yen a dɔn k'a fɔ silamɛ wɛrɛ i balima de don o balimaya in kosɔn haramun alayhi damuhu wa maluhu wa irdu fɛn saba bɛ yen o balimaya in b'o haramuya i kan a joli bɔnni y'i ka haramu ye a ka nafolo tiɲɛni y'i ka haramu ye a danbe karili k'a buruja o y'i ka haramu ye alisilamɛw kibaruya minnu bɛ bɔ yan n'an b'u mɛn a kibaruyaw tɛ maa nisɔndiya ɲɔgɔn faga min bɛ yan ɲɔgɔn buruja min bɛ yan ɲɔgɔn nafolo tiɲɛ min bɛ yan an k'an kɔlɔsi o la ne bɛ n sigilen to ka welewelema da kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa fɔlɔ minnu n'olu yɛrɛ de ye marifa ta k'olu bɛ jihadi de la ka wele ni ala ye k'u wele n'a kira ye k'u wele ni silamɛya ye k'u wele ni sinji ni balimaya ni sigiɲɔgɔnya ye maaw donna diina in na ni hɔrɔnya de ye o kuma o hɔrɔnya in o y'a to maaw ye diina in kanu tabiya minnu b'a la ni ko minnu b'a la o kuma anw ka diina in tɛ karaba diina ye jagoya diina tɛ f'i k'a kɛ o diina in tɛ a bɛ kɛ ni hɔrɔnya de ye a bɛ kɛ ni limaniya de ye n bɛ ɲɛsin maaw ma an bɛ maa minnu kibaruya sɔrɔ minnu ne dalen b'a la k'a fɔ an dɔw don an silamɛɲɔgɔnw don an balimaw don an sinjiw don an sigiɲɔgɔnw don minnu bɛ wele maaw fɛ ko donso o donso an bɛ ɲɛsin u ma ni ala ye sangaw a ye kumakan in doni a ka taa d'u ma n b'u wele ni ala de ye ka ɲɛsin u ma ni ala ye suma o kɔfɛ ka ɲɛsin u ma ni kira ye ka ɲɛsin u ma ni silamɛya ye ka ɲɛsin u ma ni sinji ni balimaya ye o min n'a bɛ hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana in na barisa donsoya tɛ siya ye kabila tɛ fula ye donso ye maraka ye donso ye bamanan ye donso ye bozo ye donso ye bɛɛ bɛ se ka kɛ donso ye kuma o min filɛ nin ye o kana kɛ sababu ye k'anw ka sigiw tiɲɛ k'anw ka balimaya tiɲɛ an yɛrɛ ka sigi kira y'an bali fɛn min na an ka segin o ma anw ka kira a bɛna diɲɛ to waati min a ye kangaridaw kɛ k'a fɔ maaw ye a y'a kɔlɔsi dɛ لا ترجعوا بعد كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض كراكم باوما أكنا سجيكا كافرو يكو كرادة أو كلن غسلا مويه أكنا سون أما أهر الدم كدو نيونا أبي نيون فا أبي نيون جليبو أبي نيون نفلو تشين الإسلام مو جون كان نفا بين الناس أنا أناشدكم بالله joni kan nafa bɛ na
ni baara n'u bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ fɛn ye Mamadou Dicko a ye wulikajɔ kɛ fɛn ye ka se ka ni ko n'u bɛɛ lajɛlen kolomakari ni o ye ni centre islamique ye wa sankaw kɔni ye wulikajɔ kɛ o y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye Imam Dicko ye olu ka foliba ye nka fɛn ye Imam Dicko ko hali sisan a ka wulikajɔ kɛ fɛn ye silamɛya bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na silamɛya yɛrɛ n'a a bɛ se ka a sama ka se yɔrɔ min na ni maaw yɛrɛ ma sigi ni min ye wa o y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye Imam Dicko ye olu bɛɛ lajɛlen b'a kɔ u kɔni tugu b'a kɔ yaasa a na se ka fɛn ye olu kɔni bila sira ɲuman kan cogoya min. Ni degun bɛ anw ka jamana kan an bɛ don min ko bi o de ye denmisɛnw yɛrɛ ka ɲɛnaminifɛn tali ye a yirala k'a fɔ san 2014 ka taa san 2018 la ɲɛnaminifɛn min kɔni tɛmɛna anw ka jamana kɔnɔ a kɔni dagosi bonyana kosɛbɛ jɛkulu min yɛrɛ bɛ anw ka jamana kɔnɔna na min sigilen don ɲɛnaminifɛn yɛrɛ kɛlɛli kama ni nanzaraw yɛrɛ b'a fɔ a ma ko drogue olu ka sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ Mali yɛrɛ don tɛmɛnenw na drogue tun bɛ tɛmɛ anw ka jamana kɔnɔna na nka an bɛ don min ko bi drogue yɛrɛ sɛnɛyɔrɔba ye anw ka jamana ye wa a yɛrɛ bɛ min denmisɛnninlakaw fɛ kosɛbɛ o de y'a to olu kɔni sɛgɛsɛgɛli minnu k'a kan k'o jaabi bɔ k'o bi an yɛrɛ ye ɲinini mun kɛ nin kisa kan an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Don tɛmɛnenw na ni farafinna tun bɛ jate drogue yɛrɛ tɛmɛyɔrɔ ye nka an bɛ don min ko bi ɲɛnaminifɛn ni an ko a ma ko drogue a sɛnɛyɔrɔba kɔni ye farafinna yɛrɛ gun ye ani a tayɔrɔba yɛrɛ ye farafinna ye an bɛ se k'a fɔ ten tɔ cogo la nin jateminɛ in kɔni kɛra diɲɛ yɛrɛ seleke naani tɔnba ka bolofara min bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ sigilen don walasa drogue yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka taa se walejugukɛ minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ o yɛrɛ dan bɛ se ka siri o la cogo min na olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔni jaabiw de bɔra ka bin jɛkulu min yɛrɛ sigilen don anw ka jamana kɔnɔna na n'an ko ma ko office central des stupéfiants olu kɔni maaw nana yira k'a fɔ ni yɛrɛ Mali jamana ta k'a lajɛ don tɛmɛnenw na drogue kɔni tun bɛ tɛmɛ anw ka jamana de kan ka taa jamana wɛrɛw kan nka an bɛ don min ko bi drogue yɛrɛ sɛnɛyɔrɔba ye anw ka jamana ye wa anw ka jamana kɔnɔden yɛrɛ fan caman bɛ yen minnu kɔni fana bɛ ka ɲɛnaminifɛn ninnu ta o min ni o filɛ nin o ye gɛlɛyaba de ye ka ɲɛsin an yɛrɛ ka ɲɛnamaya ma u ko n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ Sikaso yɛrɛ mara drogue kɔni bɛ sɛnɛ cikɛlaw yɛrɛ caman fɛ minnu kɔni kɛlen don ka drogue foro yɛrɛ da a bɛ fɔ drogue cɛjugu min ma ko juin Sikaso mara kɔni bɛɛ lajɛlen na drogue kɔni bɛ sɛnɛ yen nɔ o sɛgɛsɛgɛli in baaraw bilara sen kan anw ka jɛkulu in fɛ jɛkulu min n'an ko a ma ko office central des stupéfiants ninnu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri y'a yira k'a fɔ n'i yɛrɛ Mali jamana ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ drogue min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko juin ka taa se cocaïne ma ninnu bɛɛ lajɛlen drogue ni ɲɛnaminifɛn cɛjugu ye minnu kɔni bɛ ka ta anw ka jamana kɔnɔ jɛkulu in ka ɲɛfɔcogo la u ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen bilalen sen kan ka bɔ san 2014 na ka na san 2018 la drogue minnu minɛna anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na a kɔni hakɛw kundamana ka jan kosɛbɛ bari a bɛ fɔ drogue min ma ko cannabis n'o de ye juin o tɔni 26 bɔɲɔgɔnko min minɛna anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na a fɔ drogue min ma ko méthamphétamine ni ye drogue ye min ni a tiɲɛnikɛ n'o kɔni dagosi ka bon kosɛbɛ o kilo 42 o fana minɛna anw ka jamana kɔnɔna na drogue min yɛrɛ fana bɛ yen nɔ n'u b'a fɔ a ma ko héroïne o kilo 13 o fana minɛna anw ka jamana kɔnɔna na ka taa se drogue yɛrɛ cɛjuguba min bɛ diɲɛ kɔnɔ ni u yɛrɛ b'a fɔ k'a sɔngɔ kɔni da ka gɛlɛ n'a bɛ fɔ o ma ko cocaïne o kilo 9 de minɛna san 4 yɛrɛ kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔna na drogue kɔni bɛ don cogo min na wa a bɛ bɔ o cogo kelen na ka se jamana wɛrɛw minnu bɛ an yɛrɛ kɛrɛdafɛla la n'i yɛrɛ Bamakɔ yɛrɛ pankurun jigiso yɛrɛ ta k'a lajɛ drogue yɛrɛ bɛ tɛmɛ hali o sira yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa se dancɛ yɛrɛ mun b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ dancɛ bɔ ɲɔgɔn ma drogue kɔni bɛ tɛmɛ olu sira kelenw bɛɛ lajɛlen fɛ ka don anw ka jamana kɔnɔ cakɛ bondaso min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na min ɲɛsilen don sida bana yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ cogo min na n'a bɛ fɔ o ma ko arcade sida olu y'a yira k'a fɔ san 2013 ka na bila an bɛ don min ko bi olu ka sɛgɛsɛgɛliw fanba kɔni nana boli fɛn min kan o de sida bana yɛrɛ kɔni bɛ ka denmisɛnninlama caman sɔrɔ nka a ma sɔrɔ dɔ yɛrɛ fɛ bari pikiri mun kɔni bɛ yen nɔ ni o yɛrɛ bɛ kɛ maaw la drogue yɛrɛ ta sira fɛ drogue pikirilama ninnu denmisɛn caman kɔni bɛ yen nɔ n'u ye nin pikiri in kɛ u yɛrɛ la u bɛ tila ka a biɲɛ kelen fana di mɔgɔ wɛrɛ ma o fana b'a pikiri kɛ a yɛrɛ la o de bɛ ka kɛ sababu ye sida bana kɔni bɛ ka denmisɛn caman sɔrɔ ka sababu kɛ u bɛ pikiri biɲɛ minnu kɛ ka drogue kɛ u yɛrɛ la u bɛ tila k'o biɲɛ kelen fana kɛ ka ɲɔgɔn sɔgɔ o de bɛ kɛ kasaraba de ye ka ɲɛsin denmisɛn wɛrɛ ma drogue min filɛ nin n'an k'o ma ko méthamphétamine nin ye drogue cɛjuguba ye o yɛrɛ minɛnw kɔnɔna na i bɛ se ka sɔrɔ fura min kɔni bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko tramadol ni denmisɛn caman kɔni bɛ k'o ta bi farafinna yɛrɛ tilebi jamanaw ka taa se farafinna camancɛ jamanaw ma ninnu kɔni ye yɔrɔ ye bi na ni drogue
cɛjugu min kɔni be yen nɔ n'an b'a fɔ ma ko tramadol denmisɛn caman kɔni be k'i kɛ nin yɛrɛ tali kan. Hali n'i y'a sɔrɔ cɛsiri kɔni bolodalen don diɲɛ yɛrɛ seleke naani tɔnba ka bolofara min be yen nɔ walasa ka se ka dɔrɔgu ko yɛrɛ kɛlɛ diɲɛ kɔnɔ ka taa se an yɛrɛ ka jamana ma. Cakɛ bonda so min sigilen don dɔrɔgu yɛrɛ be se ka kɛlɛ cogo min na ninnu ka cɛsiri kɔni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o bɛɛ n'a ta dɔ kɔni be ka fara ɲɛnaminifɛn tabaw yɛrɛ ka denmisɛn la kunda o min ni denmansa yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ka jɔrɔ boloda la. Bari a yirala k'a fɔ jamana kɔni siniɲɛsigi o ye denmisɛnw ye nka ka taa ye denmisɛnw kɔni ka baara kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ɲɛnaminifɛn yɛrɛ tali ye n'an b'a fɔ ma ko dɔrɔgu o kɔni ye jɔrɔba de ye ka ɲɛsin diɲɛlatigɛ yɛrɛ tagabolo ma an bɛ don minɛ komi bi. So wɛrɛ firila Bamakɔ an bɛ se k'a fɔ ten tɔ cogo la bari ni maa min yɛrɛ Bamakɔ ta k'a lajɛ tuma ni tuma sangasojan dɔ kɔni ni i yuru k'i firi maaw da la nin kɔni ye kamana ganko ye hali n'i y'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw tɛ ka kala don o ɲin na ka bɛn ni a waleyaw ye. Bamakɔ sigida 6nan k'i min bɛ yen nɔ n'an k'o ma ko Yirimajɔ a fa min bɛ yen nɔ n'an k'o ma ko Zɛrini nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na sangaso dɔ kɔni bɛ yen nɔ min ni a firila maaw kɔni kan maa dɔw kɔni bɔnɛna o nin na. Tuma min na kibaruya in bɔra ka bi tele ɲɛta yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ Jamila Tarawele ani a ka jatala Salifu Ɲare ka se kɛnɛ kofɔlen kan u ye seereya min sɔrɔ Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka jamana kɔnɔ ni waati laban in na fɛn min ye masibako ye a bɛ k'a caya kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye so jɔko juguyaw ye n'olu bɛ se ka kɛ sababu ye k'a dankari adamadenw ni u bolofɛnw na a tɛ kalo kelen bɔ an ka minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ dugubaw kɔɲɛw ma olu kɔni ye sojan dɔ kɔni ci an ka Bamakɔ sigida 4nan na ka kɛɲɛ ni a yɛrɛ jɔko juguya ye nka alamisadon janvier kalo tile 17 Bamakɔ sigida 6nan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yirimajɔ Zɛrini na fɛn min ye so dɔ kɔni fɛnɛ dafirila a jɔbaw kan so kɔfɔlen kɔni a kun bɛ étage 2 dɔrɔn de la kɛnɛ ka maire ye ɲɛfɔli kɛ. Ni so min filɛ n'an ɲɛ b'a la ni so in de binna quoi bon a jɔtɔla kunu a binna kunu 13h waati donc a bilen donc an welela an nana ka na ɲɛ d'a kan bon an ka faamaw bɛɛ lajɛlen sera yan donc bɛɛ nana ɲɛ d'a kan donc an bɛ o hukumu de kɔnɔ yan. Ayiwa kasara in a bonyana dɔɔni a bonyana yɛrɛ de hali adamaden kelen ni toli o ye koba de jango ka se maa damanama ma mɔgɔ minnu tora la an ye minnu ye fɔlɔ baarakɛlaw de don a bɛɛ ye baarakɛlaw ye mais tɛmɛsenna kelen tun b'a la mais ale ma sɔrɔ ka to ale yɛrɛ blessé dalen mais o si yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso la sɔgɔmada n'a nana a fisayara dɔɔni mais hali sisan a t'a yɛrɛ kalama kosɛbɛ. Bon yɔrɔ in n'i y'a ye a benna parce que a ma jɔ sariya ka jɔli la parce que i b'a dɔn anw ka jamana kɔnɔ yɛrɛsagokɛ de bɛ yen ni wari b'i bolo min m'a diya i b'o kɛ ou bien n'i kɛra mɔgɔ sugu dɔ ye moyen dɔɔni b'i ye dɔrɔn Mali kɔnɔ yan min ma min diya dɔrɔn i b'o de kɛ quoi sinon sariya bɛ a kama n'i bɛ so jɔ i kan ka taa autorisation de ɲini n'i bɛ taa autorisation ɲini autorisation tɛ se ka ɲini gansanw i ka dugukolo kan ka lajɛ de est ce que i ka dugukolo in e bɛ fɛ ka jɔli min k'a la est ce que i ye dugukolo in yɔrɔ s'a kɔrɔ e bɛ fɛ ka jɔ ka se niveau jumɛn na o bɛɛ jate de bɛ minɛ pour que ka sɔrɔ autorisation d'i ma mais il s'en fiche maa si mɔgɔ t'a la bɛɛ kɔni ne ye wari dɔn dɔrɔn n b'a jɔ n sago la ɔ ni yɛrɛ sago ko fana nana o fana bɛ kɛ ten de nin ye kalan de ye bɛɛ ma minnu bɛna so jɔ o k'a dɔn so jɔ tɛ kunfɛtɔ jɔli ye ala an ka fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ bɔgɔso jɔ mais kunfɛtɔ minnu a bɛɛ tun t'a jɔ o a jɔbagaw de tun bɛ yen ala ye a jɔli hakili di minnu ma olu de tun b'a jɔ ɔ mais mɔgɔ caman b'a kɔnɔ bi minnu t'a ɲɛdɔn caman b'u yɛrɛ kɛ ko dɔnbaga ye bon Mali kɔnɔ a dun tɛ sɛbɛn mɔgɔ tɛ na k'i ye nin ye vraiment min kɔni bɛ ne bolo k'a fɔ mɔgɔ ka hakili to yɔrɔ la yɔrɔ jɔli ko la yɔrɔ jɔ tɛ fu ye parce que yɔrɔ jɔli a kan ka kɛ si ni si de ye mais o ma ban fɔlɔ jɔli la fɔlɔ o bin na ni ale ka denbaya tun b'a kɔnɔ est ce que maa tun b'a dan dɔn wa. Fɛn min ye Yirimajɔ dugutigilakaw olu yɛrɛ fɛnɛ ka lasigidenw kun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan ale yɛrɛ fɛnɛ ye a ka fɛla fɔ. Bon kasara mun kɛra nin ye ala ka latigɛ ye an b'a da o kun ni ko kɛra ka ban an tɛ cogoya wɛrɛ seginna la an b'a segin ka taa ala ma ni ala ye fɛn mun latigɛ jɔn ka fɛɛrɛ tɛ se ka i kisi o ma déjà mun nin tora a la ka ban an bɛ jɛ ka dugawu kɛ u ye ala ka hinɛ u la ala ka yafa k'u ye ala k'u da yɔrɔ nɛɛma vraiment nin t'an fɛla ye nin ka kɛ soko la an bɛɛ lajɛlen dahirimɛ bɛ so baara in na an yɛrɛ bɛ so baara kɛ sotigi o baarakɛlaw n'i b'a dɔn k'a fɔ a bɛ laban nin ma hali tɛ mɔgɔ sɔrɔ ka n'i ka sancɛ la an b'a o de kama an y'a fɔ ko ka segin ka taa ala ma ni ala ye fɛn mun kɛ an b'an wasa don o la bon welekan min bɛ ne fɛ k'a lase sotigiw ma n'u bɛ so jɔ o dogolen tɛ maliyɛn kelen kelenna si la bɛɛ b'a dɔn kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ bon an k'a lajɛ an ka tɛmɛ o siraw fɛ so tɛ jɔ yɔrɔ bɛɛ la so qualité dɔw bɛ yen o tɛ jɔ dugukolo yɔrɔ bɛɛ kan n'a bɛ jɔ cogo dɔw de b'a la
bon poto do fana be min kan ka ke sokoro bon ko be yere nyambe so ina chiko yamina a poto ka janyo na so kono ka bo bon nini ko abi soso abela bani nema normalement puturu munun kan ka ke o chama be so yinje so kono ka bon ko ju abe ko mi mobili kan ka do kono ka mununu kono de donc na a sero la puturu kan ka kala mun be se ka support ala job mais o support nuno tala woni yeni so kono belebele bayin joka poto jamajamba installer ka taka ni chokoina aye nyambala yiri do ne me yoro do koro ni du ikundu akono yiri be yoro do koro biso ya do ni abela ban binimo yiri inte saka ni lajo ne ko ne be wule kamin fo so tugu nyana tiens la itayi ka dugu kolo itayi kan nan folo mais so ni ba jo ika laje sini an kana bilaje an kana ka wor laje an ka laje bada abese ka belaje le nafa choko yamina o ne ka lanyini ni kasara kofolen koni fanga bonyana kosobe bawo yoro in koni na anya soro mado koni be no min koni ni ale koni purukutura banabato kofolen koni dalendo ambe yoro mina ikomi bi akoni te ayre kalama wa abba koni ale maseka siria fosi de di kada ayre be chogoya mina ni ye ni sereya bela jerelen ta ka laje iba ye ka fo taniga segi koni be ka ke ala ka latigeu ka nga an koni bela jerelen koni bado ka fo ala ye adamaden da ka doni fene dama wasa abise ka yere kishi ka nyogon were kishi chugoya mina adamaden ni ka bu bere minun blalen be senka anga jamana nyemaw fe wasa amese ka an ani mawero ni la kana chugoya mina kerengere ni ala sojo jo sira fe bela jerelen ka fere ke ko matrafa wasa an bolo fen ani ni ubese ka la kana chugoya mina ambe dugo ke bamba to nunu ala ka hinewla ninga nogoya ke min koni be dekuna ni watina ka ke ni lakana baliya mi sabatilen do onka jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla la ni a labana ka ni cogo jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan wulikajɔ kɔni kɛra an ka finitigilakaw fɛ jatigɛwale kɛba maa 15 bɔɲɔngo ka se ka olu bɔnɛ u nin na ni nunu maaw ta k'u lajɛ u kɔni tun bɛ ka janfa dɔw labɛn ka ɲɛsi an ka jamana ma bɔ kɔni kɛra o kalama an ka finitigilakaw ye cɛsiri kɛ ka se ka maa 15 bɔɲɔngo k'olu bɔnɛ u nin na Maimuna Kulubali ale ye ɲinini mun kɛ a kisa ka an ka jɛko seerew lajɛ ɲɔgɔn fɛ Mali kunnafoniw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo duruna ni o ye Mopti mara ye Bamanci maa 15 bɔɲɔgɔn ko olu kɔni tun b'a fɛ ka bamanciya wale dɔw kɛ o bamanciya walew kɛli okumu kɔnɔna la janvier kalo tile 10 san 2019 waati nazaraw ka finitigilaka minnu ni olu yɛrɛ b'a la ka Mali finitigilakaw dɛmɛ u ka baaraw la kɔrɔnfɛla la olu ka ladala baara dɔ senfɛ u b'a fɔ min ma ko opération hebdomadaire u sera ka ni makofɔlen ninnu ye ni u makofɔlen ninnu sera ka bɔnɛ u nin na a kɛra waleyaw senfɛ waleya min u b'a fɔ olu ma ko frappe aérienne u ye ni maa ninnu sɔrɔ wa masimafɛn min bɛ yen ni nɔgɔ ni o bɛ jata ni a fɛnɛ bɛ komi i b'a fɔ pankuru fitini n'u b'a fɔ o ma ko drone o masimafɛn fitini o de kɔni sera ka u dɛmɛ u ka nin baara ninnu na u ka se ka ni makofɔlen ninnu yɔrɔ jɔnjɔn kelen dɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi a yirala k'a fɔ ko min kɔni ye nansaraw ka finitigilakaw ye u kɔni nisɔndiyara nin waleya in kɛli la kosɛbɛ sabu a yirala k'a fɔ ko kabiri u ka nin baara in daminɛra ni o ye opération hebdomadaire ye ko o kɛra sababu ye min kɔni ye bamanciw ka jatigɛ waleya jugu dɔw ye ko o kɔni nɔgɔyara kosɛbɛ o baara minnu ni olu b'a la ka kɛ a yirala k'a fɔ ko min ye Mali finitigilakaw ye ni olu ye force malienne ye fo ka taa se armée française maaw ma olu kɔni tun ye waleya minnu sigi sen ka décembre kalo camancɛ la fo ka taa a se janvier kalo daminɛ ma u y'a yira k'a fɔ ko o baaraw de kɔni bɛ ka kɛ sina ni o bɛ ka kɛ sababu ye ka se ka tɛgɛ kɛ Bamanci maa dɔw la janvier kalo daminɛ la jateminɛw ye a yira k'a fɔ ko Mali finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko force malienne o ko olu maaw kɔni ye waleyaw bila sen kan o waleyaw kɔnɔna la u ko u ye fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu u taara bɔ bamanciw kɔni daga yɔrɔ dɔw kan minnu sera ka kɛ sababu ye u ka se ka kunnafoniyaw yɛrɛ caman sɔrɔ Mali finitigilakaw fo ka tɛ se nansaraw ka finitigilakaw ma olu bɛ ka wulikajɔ min kɛ Mali kɔrɔnfɛla la a dogon tɛ maa si la hali bi an bɛ dugawu de kɛ min ye kɔrɔnfɛla sumali ye hali bi Ala ka a baara tɔw sinsin ka se ka bɛn ni keleya sabati an ka jamana kɔnɔ halisa Farafina kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen na an ka u lajɛ ɲɔgɔn fɛ Burkina jamana kibaru la u ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ni o ye Paul Kaba Cɛba ye ale kɔni ye baarabila kɛ ani a ka marabolo maa bɛɛ lajɛlen kunnafoni kɔni sɔrɔla u ka jamana kunnafoni nasiraw fɛ wa a yirala k'a fɔ fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaa ye ale kɔni ye u ka baarabila in kɔni a ye a minɛ ni a bolo fila ye ni ka foli ani tanuni lase marabolo ɲɛmaa ma fo ka taa se a ka minisiri bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni u ye baara minnu kɛ Burkina jamana ye ɲɛfɔli fosi kɔni ma kɛ ka kɛɲɛ ni nin baarabila kofɔlen ye ni ye Paul Kaba
Kaba cɛba yɛrɛ ta k'a lajɛ a kɔni kɛra Burkina jamana marabolo ɲɛmaa ye san 2016 janvier kalo la. Paul Kaba cɛba kɔni ye maa ye min ni sɔrɔ yiriwari maakun don ni a bɛ fɔ a ma ko économiste wa jamana ɲɛmaa kun ye danaya ta k'a da ka kɛɲɛ ni a yɛrɛ ka o baaraw taabolo ye. Nka n'i ye Burkina jamana ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ farafinna tilebi jamana min don ni maa 18 bɔɲanko bɛ a kɔnɔ wa o maa 18 na n'i kɔni ye maaw kɔni sigi sara naani o sara naani i bɛna ye k'a fɔ sifinnakaw bɛ taa jɔ fo sara 3 la. Nka fɛn min ye barantanya ye o fanga ka bon Burkina jamana la kosɛbɛ wa ni waati laban ninnu kɔni na fɛn min ye jatigɛ walew ni dantɛmɛ walew ye olu fɛnɛ bɛ ka fara o dekun minnu bɛ Burkina kaw kan olu kɔni kɛn kun bɛ sababu ye ni ka fɛn min ye fanga sinamatɔn fo ka taa se foroba baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma minnu kun bɛ k'u ka dusumakasaw ani ŋunuŋunukanw kɔni caya ka ɲɛsin fɛn min ye u ka jamana marabolo ka baaraw kɔɲɛw ye. Fɛn min ye Burkinakaw ka minisiri min ka baara ɲɛsinen bɛ u ka jamana lakana ma ale yɛrɛ fɛnɛ kun bɔra a nɔ na ka kɛɲɛ ni jatigɛ wale ani hakilisigi baliya min bɛ Burkina jamana la ni kɔni ye u ka marabolo ɲɛma fo ka taa se a ka minisiri bɛɛ lajɛlen ka baarabila in ma maa kɔni bɛ fɛn min jigiya o de ye k'a fɔ fɛn min ye Burkina jamana ɲɛma ye a b'a fɛ ka waleya kulaw ta wasa fɛn min ye Burkina jamana a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na sɔrɔ na sira fo ka taa se basigi ani bɛn kɔni cogoyaw ma. Senegal jamana kibaru la fɛn min ye député maire Kelifa Sall ale kɔni kungo tɔ bɛ ka gɛlɛya bawo a kun yirala waati tɛmɛnenw na ka san 5 kasoladon bonyanko de kɔni kun bɛ a kun kan o kɔni ko bɛɛ lajɛlen jɛyara u ka jamana kiribulonbaw fɛ wa a yirala k'a fɔ fɛn min ye Kelifa Sall ye waati min na a kun ye a laɲini wasa a sen ka don fɛn min ye Senegalikaw ka jamana ɲɛmaakala ta natɔla la a yirala k'a fɔ a sen tɛna se ka don o la bawo waati tɛmɛnenw na u ka jamana ɲɛmɔgɔ Macky Sall o kɔni ye ale bɔ a nɔ na ni o kun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana faba mɛriya de kun bɛ a bolo a kun yirala k'a fɔ fɛn min ye foroba nafolo ko a kun bɛ ka dankarew la nka ni waati in na a yirala k'a fɔ fɛn min ye a ka wasadenya ko o yɛrɛ fɛnɛ banna pewu bawo kibaru kɔni carina alamusa wulada fɛ ka yira k'a fɔ fɛn min ye Kelifa Sall ko a kɔni bɔra Senegali wasadenya la kibaruya ninnu kɔni carilen kɔfɛ Mustafa Niasse ale kɔni ye wasadenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan wasa ka se ka nin kibaruya kofɔlen kɔni da u tulo kan nka fɛn min ye Kelifa Sall yɛrɛ a kɔni ma wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la wasa ka se ka nin kunnafoni kɔni da a tulo kan an kɔni bɛ se ka fɛn min faamu Kelifa Sall bɔli min filɛ nin ye wasadenya la ni ka fara a jɔyɔrɔ min ni a bɔra o la u ka jamana faba mɛri la o kɔni b'a yira k'a fɔ fanga fosi kɔni tɛ nin ma kofɔlen kɔni na Senegalikaw ka jamana kɔnɔ. Zimbabwe jamana ka nɛgɛjuru siraw kɔni min ye bɔlɔlɔ nɛgɛjuru sira ye olu kɔni tigɛlen don kabiri juma don nin ko in kɔni kɛlen don gɛlɛyaba ye an bɛ don minɛ ko bi Zimbabwe jamana kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛlen don Zimbabwekaw yɛrɛ fɛ k'a ɲini k'a fɔ gɛlɛya min kɔni bɛ olu ka jamana kan o gɛlɛya o bɛ se ka duga cogo min na o gɛlɛya in de sababu kosɔn maa caman kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni bɔra bɔlɔnbaw yɛrɛ kɔnɔna na Zimbabwe yɛrɛ faba ka taa se u ka duguba wɛrɛw ma pinew kɔni k'o jeni u ka bɔlɔn kɔnɔnaw la o kɛra sababu ye u ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka hakilina dɔw ta a bɛ fɔ fɛn min ma ko bɔlɔlɔ ni an ko ma nanzarakan na ko interneti ka se ka o kɔni tigɛ jamana kɔnɔdenw na o tigɛli min kɔni kɛra a kumaw cayara Zimbabwe yɛrɛ jamana kan bari kunnafoni di sɛbɛnw ka taa se kunnafoni facirisow ma olu bɛɛ lajɛlen kelen don ka barosigi kɛ nin masala in kan a yirala k'a fɔ n'i ye bɛɛ y'a yɛrɛ ta k'a lajɛ maaw kɔni man kan ka bali cogo si la u bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ni sira minnu ye ni dun ye Zimbabwe yɛrɛ ta k'a lajɛ nin wagati laban ninnu na maa caman kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni tun bɛ kunnafoniw yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔw sanfɛla la nka ka n'a ye k'olu tigɛ maaw la tantɔ togo la ka sababu kɛ maaw ka wulikajɔ ye nin kɔni degunba di a kuma kɔni cayalen don Zimbabwe jamana kan Zimbabwe faamaw y'a yira k'a fɔ u ka jamana sariya sunba sariya kisɛ dɔ kɔni b'o kɔnɔna na min b'a yira k'a fɔ ni gɛlɛya kɔni donna jamana kɔnɔna na wa tuma bɛɛ olu kɔni bɛ se ka bɔlɔlɔ tigɛ an b'a fɔ min ma ko réseaux sociaux walasa lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na Zimbabwe yɛrɛ jamana kan o sariya kisɛ in kɔni bɛ olu ka jamana yɛrɛ sariya sunba kɔnɔna na fanga sinamatɔn cɛba dɔ kɔni ni ale yɛrɛ Zimbabwe ka nka a sigilen don farafinna worodugu jamanaba min bɛ yen nɔ n'an ko ma ko Afrique du Sud a sigilen bɛ o jamana kofɔlen kan ale kɔni y'a yira k'a fɔ dansagaw wale bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ maaw la an bɛ don minɛ ko bi Zimbabwe yɛrɛ jamana kan nka ni dun ye farafinna worodugu yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ olu de kan ka cɛsiri boloda ni ka kangari gɔlɛn kɔni da Zimbabwe ye walasa dansago mun kɔni bɛ ka kɛ maaw la o kana se ka kɛ cogo si la n'i ye farafinna worodugu yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ n'an ko ma ko Afrique du Sud olu ka masakɛ kɔrɔ minnu tɛmɛna olu si ma se ka tiɲɛ kɔni fɔ Robert Mugabe ni
ale yɛrɛ tun bɛ Zimbabwe yɛrɛ masakɛya la n'i y'a sɔrɔ ale kɔni wulila ka bɔ yen nɔ nin wagati laban na. Fanga sinamatɔ maaw ka ɲɛfɔcogo la maa min kɔni sera k'i jɔ Zimbabwe yɛrɛ maaw ɲɛkɔrɔ ka se ka tiɲɛ kɔni fɔ u ka masakɛw ye k'o kɔni ye Jacob Zuma de. Jacob Zuma kɔni tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ maa si kɔni ma sɔrɔ Afrique du Sud jamana kan min bɛ se ka tiɲɛ fɔ Zimbabwe yɛrɛ masakɛw ye. O ye degunba de bibi na ni Zimbabwe kaw yɛrɛ kɔni b'a la. O de y'a to olu kɛlen don ka wele kɔni bila farafinna bɛɛ ma ka taa se diɲɛ yɛrɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen ma. U ka cɛsiri kɔni boloda walasa kɔngari gɛlɛn kɔni na taa da Zimbabwe yɛrɛ masakɛ kura min bɛ yen nɔ sisan n'a kɛlen don ka gɛrɛntɛ yɛrɛ siri maaw la o na se ka bolo ka cogo min na. Algérikaw fɛ yen nɔ jamana ɲɛmɔgɔ suganci kɔni bolo dalen don ka bɛn ni avril kalo tile 18 ye san 2019 min ni an fila kɔnɔ. Hali ni y'a sɔrɔ kumaw ni ŋunuŋunukanw kɔni tun duruntulen don Algérie jamana kan bari dɔw tun y'a yira k'a fɔ kalafili min ni a kɔni sɛbɛkɔrɔ tegunnen don cogo la ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka bila wagati natalaw la ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka lahalayaw ye. Nka dɔw fɛnɛ tun y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ an bɛ don min komi bi Algérie jamana yɛrɛ kunna n'o ye Abdulaziz Bouteflika ye k'a fɔ san 2 bɔɲɔngo o ka fara a ka fanga kan walasa kalafili yɛrɛ labɛnw na se ka kɛ cogo min na. O kuma fila minnu kɔni bɛɛ lajɛlen galontigɛra bari jamana ɲɛmɔgɔ ale kɔni jɔ a jɔyɔrɔ la a y'a yira k'a fɔ kalafili kɔni a baaraw bɛɛ lajɛlen ka labɛn ka bɛn ni avril kalo tile 18 san 2019 min ni an fila la. Jɛkulu min yɛrɛ ka baara bɛna bɛn kalafili yɛrɛ labɛnni ma wele kɔni bara olu maaw ma walasa u ka se ka labɛn sabati joona joona. Kalafili kuma min kɔni fɔlen filɛ nin ye Algérie jamana kan wulikajɔ kɔni bɛna boloda walasa maa wɛrɛw kɔni minnu bɛ yen nɔ ni u yɛrɛ bɛ fɛ k'u kanbɔ fanga nɔfɛ u na se k'u kanbɔ fanga yɛrɛ nɔfɛ. Bari a yirala k'a fɔ dɔgɔkun 6 de kɔni bɛ maaw bɛɛ lajɛlen bolo minnu bɛ fɛ ka taa n'i ka sɛbɛnfura ye walasa i yɛrɛ bɛ se ka ye cɛbɔw la cogo min na. An b'o ladɔnniya k'a fɔ Abdulaziz Bouteflika ni ale yɛrɛ Algérie masakɛ fanga ta ko 5nan ale kɔni kanbɔlen don o nɔfɛ ko kurankɔ. Bari a yirala k'a fɔ Algérie jamana kan dan kɔni tɛ togo si la u ka fanga ɲini kɔni na. I bɛ se ka fanga ɲini togo bɛɛ lajɛlen na a bɛ fɔ min ma ko manda o siɲɛ 1 ka taa se fo siɲɛ caman ma i n'a fɔ Abdulaziz Bouteflika yɛrɛ ta bɛ cogo min na. Nka hali ni y'a sɔrɔ fanga sinamatɔn cɛba min bɛ u ka jamana kan n'ale yɛrɛ kɛra Algérie jamana marabolo ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye Ali Ben Fils ale kɔni y'a yira k'a fɔ namara kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ ka bila sen kan. N'o ni maa min ye Abdulaziz Bouteflika yɛrɛ ta k'a lajɛ sisan i b'a ye k'a fɔ a sɛbɛkɔrɔ degunnen don wa maa min yɛrɛ don a tɛ ka se ka bɔ wotoro kɔnɔ cogo si la ka taa ye ko de kɔni bɛna diyagoya cogo maaw kunna k'a fɔ ko fɛn min ye démocratie ye n'an b'a fɔ o ma ko bɛɛ a ko kɔni sabatilen tɛ Algérie jamana ka cogo si la. Ali Ben Fils ka ɲɛfɔ cogo la olu minnu ye fanga sinamatɔn ye olu kɔni na cɛsiri bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa u yɛrɛ na se ka fanga sɔrɔ jɛlenya yɛrɛ sira kan. Kalafili min kundalen filɛ nin ye Algérie jamana kan ka bɛn ni avril kalo tile 18 san 2019 min ni an fila kɔnɔ. Fɛn minnu mana bɔ a la don n'a nataw la an bɛn'o da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. Ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu fara ɲɔgɔn kan ka di an ma an bɛ foli ni tani lase aw bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ani an ka imam ye Abdulaziz Yatabari bi sɔgɔmada in na ni ale kɔni bɔnɛna a nin na ka sababu kɛ kamalen dɔ ka murulasɔgɔli ye. Janaja baaraw bɛɛ lajɛlen bilalen don ka sini sɔgɔma 10 heures kɔnɔ. Bamakɔ dolanci terrainba min bɛ yen nɔ n'an k'o ma ko Stade Omnisport Modibo Keita janaja baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa k'a ma Ala ka sini don kibaru kɛnɛ yir'an na.